funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. si tɔgɔla jabarani Tafuk TB o sɛbɛn fura ɲɛnabɔlaw ni o ye administrateur ye olu ni jamana premier ministre ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka kuma télé in kan ka kuma baara ni sira mun fɛ ka se ka AES jamana ka kibaruya ka o lase lakanako sira fɛ an ka fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ Segu marabolo kɔnɔ ka Bamancia walijɔ kɛlɛtigilama caman ka o daji fo ka taa se leere ma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka fintigilakaw ye juguw ka olu daji opération dugukolo ko gaw ko fɛ yen nɔ Masawule ale a jɔyɔrɔ di colonel Karim o Traoré ma moto kata ni sen saba fo ka taa se sen fila ma ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 na moto sen fila ni sen saba bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ bɛna plaki kɛ i ka moto la o baaraw bɛ daminɛ juin kalo tile 15 na marabolo kɔnɔ kibaruya min na taa ni an ye fɛn min ye mɔbitikaw fɛ yen nɔ o yɛrɛ k'a fɔ ko nisɔndiyara baw ko taji dɔ donna Sikaso marabolo ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ kangari da taji ŋanamunakɛlaw ye ni maa mun mɛnɛna u bɛ se ka ɲangini bere ta k'a da u kan kajolokaw fɛ yen nɔ binfagalan sɔngɔ jiginna yen kosɛbɛ kɔkan kibaruya min na taa ni an ye Niger jamana kɔnɔ Niger fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ɲɛmaaso ko gɔrijiganiya cogo foyi tɛ se ka kɛ Niger jamana kɔnɔ maa mun mana minɛ a baara la u bɛ se ka taa fo san 10 o kasow la Iran jamana yɛrɛ k'a fɔ ka jabaramuso la ko olu ye Detroit d'Ormuz minɛ ninnu de an ka wulana kunnafoli bakulubaw ye k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu sɔgɔn bɛ jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen sɔɔni an bɛ na ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Kibaruya n'an ka don an ka kibaruyaw kɔnɔna la météo maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ bi juin kalo tile 11 ko kabi bi tilegan in na fo ka taa se bi sufɛla ma ko san bɛna na Mali fan caman kɔnɔna la wa san ninnu fɛnɛ fiɲɛlaw ta bɛna kɛ a kɔrɔ fiɲɛ fanga bonya kosɛbɛ o siratigɛ de la ko maaw kan ka u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ an ka jamana marabolo caman kɔnɔ i n'a fɔ Douentza Mopti Kucala Sikaso Buguni Joyila Segu Kulikoro Nara Nyoro Kita Kayi Gao Menaka fo ka taa se Bamako ni a dafɛlaw bɛɛ lajɛlen na ko k'a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ maaw ka u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ bawo san fiɲɛba bɛ kɛ a kɔrɔ mun bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye maaw ka u janto u yɛrɛ la k'a daminɛ bi sɔgɔmada in na fo ka taa se bi sufɛla in na ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la AES jamana ka télé ni o ye Tafuk TV ye a sɛbɛn fura ɲɛnabɔlaw administrateur premier ministre ye olu bisimila ka sanga ni AES ka hakilinaw ye ka se ka kulu sigi kulu mun n'a bɛ kolo giriya laɲini mun kɛra ɲɛmaa sabaw fɛ ko o de ye kunnafoli ko bunakun kan an ka se ka anw yɛrɛ ka kunnafoliw di diɲɛmaa ma yaasa kibaru jugu ani maa minnu bɛ ka hiri kɛ anw kan k'a fɔ k'u bɛ an ka jamana tɔgɔ tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛ o hakilina mun kɔnɔ ni AES ka télévision bilala sen kan Tafuk TV a baaraw bɛ ka kɛ o siratigɛ de la premier ministre ye a sɛbɛn fura ɲɛnabɔlaw ni a y'a kɔla ɲɛnabɔlaw ye ka olu bisimila yaasa ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ kunungo juin kalo tile 10
premier ministre Jabala la mamuni alebe kulu nyamala ni oya conseil d'administration ye Hélène Ayika aleye uye bara ni bara munke ASTV damna kumani sanche aye o baro nyafo premier ministre nyene ni ka yara ka foko television a barakelaw ni amaw belajele o wulile no ku jo ka jamana sababu ka aklinaw ka lapasa kuna foli ka se ka ke an yɛrɛw ta ye ka kunnafoli lati ka di diɲɛma ma o siratigɛ la premier ministre régional division Abdoulaye Maïga a yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛ in kan ko a sewan bɛɛ bawo ko délégation mun nana u ye hakilina mun yira a la ani u ye baarabolo mun yira a la a bɛ maa mun nafa bawo ko cabale médiatique ni o de ye kunnafoli jugu ka kunnafoli kɛ ka anw kɛlɛ o baara mun ɲɛsin bɛ AES jamanaw ma diɲɛ jamana wɛrɛw ka kunnafolidilaw fɛ ni ka galon ni fɛn sugu suguya bɛɛ lajɛlen ta k'a da anw kan ka o cabale médiatique ka o kunbɛn o de la nin télévision so in ka fara AES ka radio ni a sɛbɛnfuraw journal bɛɛ lajɛlen bilala sen kan jamana sabaw kɔnɔna la wa ko kunnafoli sira ninnu bɛɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka kunnafoli yɛrɛ di diɲɛma ma ka kibaruya jugu kɛlɛ diɲɛma ka se k'a dɔn jamana sabaw ɲɛmaw bɛ baara mun na ani fintigilakaw bɛ wulikajɔ mun na su ni tile ka se ka lakana sinsin ani ɲɛtaa kuntalajan premier ministre yɛrɛ k'a fɔ a sewan bɛɛ ani hakilina mun bɛ a bolo bilasiralikan mun bɛ a y'o kɛ télévision ɲɛmaw ye u kan ka tɛmɛ sira ni sira min fɛ ka tɛmɛ ni AES jamana ɲɛma sabaw ka hakilinaw ye kunnafoli ka se ka di diɲɛma ma ni o ye AES kunnafoli latika ye lakanako sira fɛ an ka fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ sanfɛ kɛlɛcɛw Segu marabolo kɔnɔna la fintigilakaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la cikan kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka fintigilakaw ye Bamancia walijɔ kɛlɛtigilama maa 10 ɲɔngɔn ka olu daji bɛlɛdaga o sigida kɔnɔna la an ka fintigilakaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la ko sanfɛ kɛlɛcɛw ka munumunu salo kɛra sabu ye bɛlɛdaga buguda ni o bɛ Segu marabolo kɔnɔna la u ye laraweli mun daminɛ ani kuma o kuma o bɛ munumunu salo mun na diɲɛ don o don an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen sanfɛlaw la ka lakɔlɔsili kɛ ko o lakɔlɔsili de kɛra sabu ye reconnaissance ka se ka taa o ɲɛda ni maa ninnu kɔrɔlen ka ɲɔgɔn kan ko in kɛra ka sanga ni kunungo juin kalo tile 10 ye an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw u kɛlen ka jugu lakɔlilen ye u ye mugu k'u kan ka u bɛɛ lajɛlen daji u ni minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye olumasiri tabaw ka ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ to sen na ani larawuli ni sɛgɛsɛgɛliw sanfɛ kɛlɛcɛw mana soli kɛ duguma kɛlɛcɛw bɛ taa maa minnu bɛ k'a ɲini ka boli ani fɛn tɔ minnu bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen susu k'u daji olumasiri tabaw ka ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ k'a b'an ka cɛbalenw fo bawo k'u bɛ ka baara mun kɛ yaasa bɛn ni basigi bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ wa u b'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn professionnalisme ani fo ka taa se adamadenya hakɛ la pasaliw bɛɛ lajɛlen olumasiri tabaw ka ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ jigisigi di malidenw ma k'a fɔ wulikajɔw bɛ to sen na Mali sibiri ɲɛ kelen ti to yen nɔ ni an ka cɛfini tabaw tɛ larawuli kɛ yɔrɔ mun wa jugu bɛ fan fan ka taa s'u ma ka o so ci lakanako o siratigɛ kelen kɔnɔna la leere an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔba kɛ sigidadenw ka kibaruyaw kɔnɔ o yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ de kɛra sabu ye sɛgɛsɛgɛliw ɲuman na ka se ka taa jugu dɔw ye ka jugu caman ba ka o daji ko nin baara in kɛra an ka cɛfini tabaw ani an dɛmɛbagaw Rusi fintigilakaw olu ka boloɲɔgɔnma de kɔnɔna la sigidadenw ka kibaruyaw la o yɛrɛ k'a fɔ ko u ye larawuli ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ u ɲɛ taara sun jugu dɔw kan k'u ye jugu susu ka jugu ninnu caman ba k'a daji u ka maramafɛnw an'u ka minɛnw ka a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko leere lamini ni a lafɛla bɛɛ lajɛlen na nin waati in na an ka cɛfini tabaw ka munumunu salo bonnen bɛ yen wulikajɔw bɛ ka kɛ patrouille bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sanfɛ kɛlɛcɛw b'u yɛrɛ la duguma kɛlɛcɛw fana bɛ larawuli la yaasa jugu bɛ wo kɔnɔ ka se ka taa a labɔ ni ka jugu so ci maliden n'a bololafɛn olu bɛ se ka lafiya cogo min na Gawokaw fɛ yen nɔ opération dugukoloko ni o ye commandement théâtre S ye ale ɲɛmaaya falenna colonel major Karim Traoré ale ye Masawule Samake place ta ko in kɛra ka sanga ni bi alamisa donya ye o ye jɔnjɔn falen kɛ ni o ye passation ye kɛnɛ mun kan ni an ka jamana olumasiri tabaw ka ɲɛma ale tɔgɔ la fɛn mun ye général de brigade Al-Khalifa Kulubali ale tun bɛ ka général de Élysée Dao ka ale nɔnabila nin kɛnɛ kan a kɛra Gawokaw ka kan Firoun Al-Ansar kɔnɔna la ni fintigila ka ɲɛma caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye colonel major Karim Traoré ni ale bɛna bila général de brigade Mamadou Masawule Samake ale mun ni a ye baaraba kɛ opération dugukoloko théâtre S kɔnɔna la Gawokaw fɛ nɔ a ye jaabi mun fɔ ko a bɛ maa mun nafa wa k'a to
fanga la a ye san 1 ni tile 13 de kɛ wa o kɔnɔna la ko wulikajɔ mun kɛra a ye baaraba minnu kɛ fɛn mun ye colonel major mina bila a nɔ la ale bɛna baara tɔw sinsin ka se ka wulikajɔw kɛ hakilina mun bɛ u bolo ka sanga ni jamana fintigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye jamana kuntigi yɛrɛ ye général d'armée Assimi Goïta ale ka hakilinaw kɔnɔna la ko ka baaraw kɛ ni a ye a kɛtɔ la ka baara bila général de brigade Masawule Samakeya yɛrɛ k'a fɔ ale ka waati kɔnɔna la san 1 in na a ye baara mun kɛ a bɛ maa mun nafa bawo ko jaabi ɲumanw sɔrɔla san 1 ni tile 13 in kɔnɔna la u ye bamanca walenjuguya kɛlɛtigilama caman ka olu daji u ka ɲɛmaabaw yɛrɛ caman minnu kun dɔn bɛ kosɛbɛ ni maa buruja walew ni maa faga walew ye jogojuguya walew ye ka ɲɛsin maa nanama sumalenw ma ko u ye o ɲɛmaaba caman ka o daji Masawule Samake a ka kɔrɔfɔw la wa ko a ka baara in ani a ka maaw de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛba minnu bɛ a bolokɔrɔ dugukolo ko la ko a bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo wa ko u ye tiɲɛni mun don juguw kun k'u ka dagayɔrɔ caman ci u ka bolimafɛnw ani k'u ka minɛnw caman tiɲɛ san 1 kɔnɔ a jaabi bɛ maa mun nafa ka u ka ɲɛmaabaw k'u caman faga wa ko ni hakilina in bɛɛ lajɛlen kɛra ni jamanakuntigi yɛrɛ ka hakilinaw ye maa mun ni ale nana minɛn ta sisan nɔ ni o ye colonel major Karim Traoré ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ jamana ɲɛmaaw ni fintigilaka ɲɛmaaw fo o kɛlen ka danaya ta k'a da kan ka opération dugukolo ko Gawokaw fɛ yen nɔ ka ɲɛmaa di a ma wa ko o bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni keleya bɛɛ ni basigi o ye ani fo ka taa se fintigilakaw yɛrɛ ka baara ye mun ye mara ni o ye discipline ye fo ka taa se fasoden ɲumanya ani bonya ni karama k'u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni o kɔnɔna ye wa ko ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ baara bila yɔrɔ min na u bɛna a continuer ka taa ten tɔ laɲini ye mun ye juguw ka se ka kɛlɛ ka maliden lafiya maliden bɛ se ka ka munumunu salo kɛ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ a ma sira a ma yira an ka jamana minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ bolimafɛnko ma a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ dɔ kɛ ka baara dɔ boloda baara mun ni o ye moto sen 3 fo ka taa se moto sen 2 bɛɛ lajɛlen ka se ka matriculation ni o ye bugunatigɛ numéro kɛ moto bɛɛ lajɛlen na bawo ko ni bugunatigɛ plaque ninnu b'a to moto fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ ka se ka lakodɔn mototigiw bɛ lakodɔn ani motow yɛrɛ bɛ se ka lakodɔn cogo min na ka sɛbɛnfura kɛ motow la ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye minisiriso ka fɔ la transport ministiri ko a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen lakodɔn wa ko baara mun don a bɛ lakana ko ka a sinsin o siratigɛ la ko olu ye nin wulikajɔ in bila sen kan jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko baaraw bɛna daminɛ direction générale ni o ye bolimafɛnkow ɲɛmaayasow ye olu bɛna a baara ninnu latigɛ ko k'a daminɛ tɛnɛ nata juin kalo tile 15 la a ɲini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka taa ka t'i ka moto ka bugunatigɛ plaki kɛ a la a bɛ kɛ direction na ani fo ka taa se a kɛyɔrɔ minnu bɛna kɛ o bɛna ɲɛfɔ maaw ye maaw ka faamu moto sen 2 ani fo ka taa se moto sen 3 bɛɛ lajɛlen na ka se ka a bɛɛ lajɛlen lakodɔn ko o ye wulikajɔ ani fɛɛrɛw ye an ka jamana ɲɛmaaw bolo minisiriso in ka wulikajɔw don yaasa ka se ka lakanako ka sinsin moto bɛɛ lajɛlen ka se ka lakodɔn ko ni o kɛra fintigilakaw bɛ baara mun na nin ye ka dɛmɛ dɔ don olu ma communiqué in ka kɔrɔfɔw la yaasa lakana bɛ se ka sinsin k'a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka t'i bila o sariyaw kɔnɔ la k'a daminɛ juin kalo tile 15 la ka se ka nin baara in k'a kɛ ko wa ko faamuyaliko ɲuman o bɛ ɲini mototigi sen 2 ani sen 3 tigi bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka nin hakilina in ka a labato cogo min na kalan ni sigida lakanali ko o hakilina kɔnɔ an ka kalandenw olu ye wulikajɔw kɛ ka maaw kibaruya ka ɲɛsin sigida lakanali koɲɛw ma jirituru ni a ɲɔngo ka sanga ni an ka kalandenw kalansow kɔnɔna la ko kalandenw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigida lakanaliw bɛsɛya ni diya walew o siratigɛ la kalanko minisiri ni o ye Amadu Sisa Vane ye fo ka taa se minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ sigida lakanako ma ani du ni denbaya ni den minisiri muso ninnu bɛɛ lajɛlen u fanga fara ɲɔgɔn kan kunungo ka taa se kalanso 3 ɲɔngo la ka se ka taa kalandenw k'u galabu foni jirituru baaraw la kalanso min bɛ ni école Jean Richard ye fo ka taa se école Mamadu Asjara ka kalandenw olu bila jirituru ni a baaraw la bawo ɲɔgɔndan bila mɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn mun ye sigida lakanali o koɲɛw la ko nin ye wale ye bɛsɛya ni sanuya wale kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka tile baaraw ye bawo ko
sigida lakana ma kelen kungo tɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigidaw jɛya ka nɔgɔjuguw bɔ an da la ka an kisi ji ka cɛnni n'a ɲɔngo ma ani ka an kisi banajugu o kɔlɔlɔ ma wa ko ni sifinnakaw ye o faamu u bɛ mɔn n'a ye u hakili kɔnɔ wa o bɛ kɛ maakɔrɔ ye maakɔrɔ minnu ni olu bɛ kɛ sigida lakanaba cɛba ni a musobaw ye o siratigɛ la minisiri yɛrɛ k'a fɔ u y'u ɲɛsin kalandenw ma ka se ka sifinnakaw gilin don sigida sanuyali ni sigida lakanali waleyaw la kabi u cini kebamete fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. bolokɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye sikasokaw fɛ yen nɔ sikaso marabolo ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ kangari gɛlɛn da maaw ye maa minnu bɛ taji feere jakuma dɔ a la u ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'o baara cɛjugu in lajɔ baw ko wulikajɔw ani ɲangili berew talen don k'a la u ɲɛ i n'a fɔ jamana sariya y'a fɔ cogo min na baw ko tajiko bɛ lahala min na bi a ka kan min bɛ na a tilacogo ani bɛɛ lajɛlen ka a tɛmɛ siraw fɛ k'a bɛ sikasokadenw wele taji feere station bɛɛ lajɛlen ka taa taji ta o kɔnɔna la maa si kana na taji san jakuma dɔafiyɛ ninnu na ani maa minnu bɛ taji feere sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛn ni a ɲɔngo la fo ka taa se tajitigi minnu bɛ taji mara ka sɔrɔ ka taa a feere sira wɛrɛw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la n'o tɛ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka sariya ni ɲangili bere mun bila sen kan ni maa min minɛna a la o na o sariya berew sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ mɔptikaw fɛ yen nɔ ko taji sitɛrini caman donna u fɛ yen nɔ o mun kɛra nisɔndiya ye mɔptikaw la bawo k'a bɛ waatinin bɔ tajiko gɛlɛya tun bɛ mɔptikaw dara nka sanga ni juin kalo tile 10 ye ko mɔptikaw ye taji sɔrɔ station caman o ye taji feereli daminɛ hali n'a sɔrɔ ko aranw bɛ yen nɔ o siratigɛ la maaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ o nisɔndiyalen don mɛ dɔw yɛrɛ k'a fɔ u ka nisɔndiya u siran bɛ fɛnɛ bawo ko taji suguya mun nana a kana bali ka ban k'o de la ko o nisɔndiyalen don nka u b'a ɲini halisa taji donni ka caya u ka se ka taji sɔrɔ k'u ka magoɲɛciw kɛ kajolokaw fɛ yen nɔ binfagalan sɔngɔ jiginna kosɛbɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko binfagalan caman bɛ yen nɔ a butɔn wari dɔ bɔra la ka se fo 50 kuma dɔ la fo 100 ɲɔgɔn o bɔra a butɔn kelen na wa a carton yɛrɛ ni mun tun bɛ feere kuma dɔw la fo 6000 ni 200 bi a dɔw bɛ ka sɔrɔ 3000 ani 800 dɔrɔn o kɛn bɛ lafiyada ye kajolo cikɛlaw ma ko binfagalan mun n'u bɛ baara daminɛ n'a ye o kɔni kɛn bɛ lafiyada ye u ma sɛnɛko sira fɛ kulukorokaw ye kɛnɛ sigi ka sanga ni sigida lakanako environnement ko o baaraw ye ka se ka hakili falen ni kalanbulon kɛ maaw kun bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i janto sigida lakanalo la cogo min na o kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ kulukoro marabolo ɲɛmaa bolo ni o ye lamini kapori sanogo ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan fɛn min ye sigida lakanako ɲɛmaaw ye ani protection civile maaw ani société civile bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan mafalenbaw olu ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i janto sigida lakanalo la baw ko bɛɛ lajɛlen ka kow don an bɛ samiya kɔnɔ samiya ka se ka kɛ ka se tiɲɛni ma kɛ ani bɛɛ lajɛlen ka kungo lakana jirituru n'a ɲɔngow o kɛra hakilinaw ye minnu fɔra maaw ye kosɛbɛ u ka se ka a faamu kangabakaw fɛ yen nɔ u ka perefe ye hakili falen kɛnɛ bila sen kan ka maaw la faamu jamana ɲɛmaaw ye hakilina mun ta ko motobaw minnu silɛndiri ye 125 santimètres kibu ko ka olu bolili jɔ duguw ni ɲɔgɔn cɛ perefe ye hakilina sigi ni o ye conférence ye ka baro kɛnɛ sigi ka ɲɛfɔ maaw ye maaw ka se ka a faamu hakilina in taara kun jumɛn kama opération dugukoloko maaw olu bɛ wulikajɔw la ka se ka juguw kɛlɛ ko a laɲini ye mun ye ka malidenw lafiya
ka lakana ko sinsin a bɛ ka kɛ malidenw yɛrɛ de kama ko o de la ka kan maaw ka faamu o siratigɛ la kanga ba préfet ani fo ka taa se finitigilakaw ma protection civile maaw eaux et forêts ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ani mobili bolibagaw ni sandikaw bɛɛ lajɛlen ɲan sɔrɔ ka se ka taa ni ɲan faamuya baro kɛnɛ in kan ka ɲɛfɔ maaw ye maaw ka se ka faamu hakilina in takun ye mun ye seko ni dɔnko kɛnɛ kan an ka jamana laadalakow tɔgɔla don ko journée nationale de patrimoine culturel o baaraw labɛn bɛ ka kɛ kɛnɛ mun ni a bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ juin kalo tile 18 ka taa bila a tile 19 na o baara ɲɛbilali de kɔnɔna la seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a ye association minnu bɛ seko ni dɔnko bunakun kan a y'u caman bisimila a jabala la juin kalo tile 9 yaasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ o ye ani labɛn mun bɛ ka kɛ an ka jamana laadaladenw olu tɔgɔla don bɛna kɛ ni o ye journée nationale de patrimoine culturel ye seko ni dɔnko ani laadaladenw minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan ni don ninnu ka se ka yakubaya k'a laɲɛnɛmaya maaw ka faamu baw ko patrimoine mun bɛ yen nɔ ni o ye an ka fɛn kɔrɔw ye o bɛ an danbe kofɔ o bɛ an tabiyaw kofɔ a ka kan baka don o la an bɛɛ lajɛlen ka se ka o lakɔlɔsi ko ɲinan san ta a kumakun bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛta ani bɛɛ jɔyɔrɔw ka an danbew k'u lakɔlɔsi ani fo ka taa se ka an tabiyaw ani an ka fɛn kɔrɔw bɛ se ka fɔ sifinnakaw ye cogo min na ko o kan ka bɛɛ lajɛlen sɔn hakili la ni don in nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to an ka fɛn kɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o lakɔlɔsi ani bɛɛ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ anw buguna tigɛ sɛbɛn fura ye an ka tabiyaw ani an bɛnbakɛw ye fɛn mun to anw ye an kan ka o lakɔlɔsi k'o lakana k'a bila an denw ɲɛ keba an bɛ fɛn bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Burkina Faso jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma premier ministre ni o ye Irim Taliba Jean Emmanuel Ouedraogo ye a ye AES ka arajo o maaw bisimila maa mun ni olu bɛ ka a sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔ administrateurs yaasa ka se ka kuma Dande Liptako arajo so in a laɲini ye mun ye ka se ka kunnafoni jugu kɛlɛ minnu bɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ma ani fo ka taa se AES ka kibaruyaw yɛrɛw Kabal médiatique ni a ɲɔngo diɲɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ ka kunnafoni cɛjugu ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma an ka maaw bɛ wulikajɔ mun na ni cɛfini tabaw fo ka taa se ɲɛmɔgɔ bɛ baara mun na ka se ka o yɛrɛ ɲɛfɔ diɲɛmaa ye premier ministre a ye o ɲɛfɔ administrateurs ye minnu ni a taara ka bɔ jamana saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Burkina Faso Mali ani Niger ka yɔrɔ la k'a fɔ kunnafoni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an bɛ kɛlɛ mun na arajo so in k'u ka wulikajɔw fanga bɛna bonya kosɛbɛ n'o de ye ka AES jamana kibaruya lase diɲɛmaa ma Niger jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka sariya kura kɔnɔna la ko gɔrɔjɛgɛniya fan si tɛ se ka kɛ Niger jamana kɔnɔ a kɔnɔ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ko maa minnu mana ye gɔrɔjɛgɛniya walew la u bɛ se ka taa u yɛrɛ sɔrɔ kaso la san 5 fo ka taa se san 10 kaso ma wa u bɛ amani min sara amani bɛ se ka taa fo $100,000 ɲɔngo la k'o de la a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ nin wale jugu in na Niger jamana kɔnɔ a ti bɛn cogo si la. Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni ye i dantigɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma adresse à la nation
kuma mun na yɛrɛ k'a fɔ ko ebola banakisɛ ko a bɛ ka ɲɔngiri uganda jamana kɔnɔ ko ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ani kɛnɛya tigilamaaw fo ka taa se organisation mondiale de la santé OMS u ye boliɲɔgɔnma mun kɛ ka se ka bana in kunbɛn k'a kɛlɛ ko a bɛ kuma fɔ waati mun na dɔgɔkun kelen kɔnɔna la bana in yera maa 19 de la ni o ye siganama maa 19 ye ko o waati la a ye maa 2 de bɔnɛ a nin na ko o kɔfɛ dɔgɔkun kelen tɛmɛnen foyi ma fara bana in ye ta kan a yɛrɛ k'a fɔ o maa kelen dɔ bɛ yen k'o de la mɔgɔ bɛ se ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ uganda jamana kɔnɔ jamana bɛ ka kisi ka bɔ ebola banakisɛ o bolo Haïti kaw fɛ yen nɔ kalandenw olu ye kɛnɛ dɔ bila sen kan ka sanga ni coupe du monde san 2026 o hakilinaw ye kalandenw ye u yɛrɛ ka kalanso ka o ta ka kalanso 48 k'o kɛ coupe du monde jamana 48 b'a la ka kɛ coupe du monde fitinin ye k'a laɲini kɛ bɛn ni keleya ka o ɲɛfɔ diɲɛma ka se k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min tun bɛ Haïti kan ani Haïtikaw mako bɛ bɛn mun na k'o kɛ message ani kumakanw ye k'a ɲɛsin diɲɛma ma o siratigɛ de la kalandenw ni kalanfaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ni farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ye a bɛna kɛ kɛnɛ nafamanba ye bawo message mun b'a kɔnɔ ka yira diɲɛma la o message de ka bon kosɛbɛ n'o ye bɛn ni keleya ani damatɛmɛwalew ka olu kɛlɛ Cameroun jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka siman feereyɔrɔba dɔw datugura ka sabu kɛ kuranko gɛlɛya ye ko siman feere usine mun bɛ yen nɔ ni a nafa ka bon kosɛbɛ bawo Cameroun jamana siman fan bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o la ko nin waati in na kuranko gɛlɛya mun ni a bɛ ka maaw sɔrɔ jango Cameroun kɔrɔn fan fɛ a kɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka usine batigiw caman ka baaradaw lajɔ o de la k'u bɛ k'a ɲini fɛlɛ ni dabaligalon ka kɛ kuran ka se ka sabati Angleterre jamana kɔnɔ ni o ye Royaume-Uni ye u ka ministre mun bɛ kɛlɛko bunakun kan ale ye walan sɛmɛ a kɛlen ka walan sɛmɛ ka a ka démission sɛbɛnfura ta ka a di premier ministre ma ni o ye Keir Starmer ye ko nin ko kɛn bɛ gɛlɛyaba ye bawo premier ministre dɔgɔkun tɛmɛnen maa caman tun bɛ ka a yira k'a fɔ ko a ka fanga taabolo ma olu ja ko ka a ka fanga kɛlɛ ni o waati kelen fana kɔnɔ fintigilakaw ka ministre bɔra ka démission kɛ a ka walanbila a y'a kun kɛ jumɛn ye ko musaka mun kan ka don lakanako sira fɛ o musakaw a tɛ sɔrɔ gouvernement yɔrɔ wa a kan ka sɔrɔ waati min na a tɛ sɔrɔ o kumaw la a kuma ni a munumunu salo ka ca o de la kɛlɛcɛw ka ministre yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko in bɛ ten tɔ ale ye walan sɛmɛ ka bɔ ministeriya la Iran jamana ye a yira k'a fɔ ko olu ye détour d'Ormuz ko k'a datugu baton foyi tɛ tɛmɛ o kɔrɔfɔ dɔ da ɲɛnɛmayara Irankaw ka jabaranisoba télévision d'état iranienne fɛ k'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni bi alamisadon ye u ka fintigilaka caman de taalen don ka taa kwaji bolo in détour d'Ormuz ko ka a datugu bawo ko baton ani taji tɛmɛsira ani fo ka taa se jago baton si tɛ tɛmɛ nin waati in na o de kɔnɔna la u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni ale ye kunnafoni jabarani sanfɛ a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana ye wulikajɔ ani mugu ni kisɛ mun ta ka ɲɛsin Irankaw ma o de kɛra sababu ye ko Iran ye a laɲini k'a fɔ k'u bɛ nin sira in datugu k'a sɔrɔ Amérique jamana ye kɛn bɛ ka bagabalikanw kɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ ni Iran ma ni sira in labila n'u taara u jɔ k'u bɛ sira in minɛ n'u ye mun sɔrɔ k'u yɛrɛ ɲini ko don wa ko mugu ni kisɛ jɔli kuma mun fɔra ni o négociation ye ni kuma ma se ka kɛ fo k'a kɛ yɔrɔ minɛli ani maramafɛnko ye k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye tuguni marifaw bɛ sɔn ka taa ɲɔgɔn kama nin yɔrɔ kofɔlen in na mun ni a bɛ gɛlɛya la kabi waati jan ni ne fana bɛ dan siri an ka wulalen na bamanankan kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma ka aw fo ka komɛn dɔ aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaru sira bɛɛ lajɛlen na a y'aw sɔgɔlen to jani na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'an bɛn nɛgɛ karafew jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la Keba Jalo fɛ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ
trésor pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. trésor pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.